mais au fait président pour association fɛn bɛ yan u ka présidenti n ka foli u bɛɛ lajɛlen ye Surasiw aw ka foli bɛ yan bi ye donba de an bɛ Ala deli nin ɲɔgɔnna caman de la minnu ye formation sɔrɔ n'o ye safunɛ dilan ye je crois que ni ma fili attestation dir'u ma donc bi minɛn de bɛna d'u ma u ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ donc nin ye belebeleba de ye a ye tɛgɛrɛ fɔ ko fa kusa mɔgɔ min bɛ baarakɛminɛn d'i ma i k'i yɛrɛ dɛmɛ n'a ye a ma tɔ to dɛ a ma tɔ to. An ta ye foli de ani waleɲuman dɔn ka foli belebele lase Kofak mɔgɔw ma ani Kafo mɔgɔw ka foli la belebele lase u ma ani Kati muso bɛɛ lajɛlen an b'a fɔ bɛɛ ye yan ye Kati de ye an tɛ segin k'a fɔ Kati est une fierté pour nous n'an taara yɔrɔ o yɔrɔ an b'an disi gosi ko Kati an ye Katikaw de ye mais n'i ye Kati lajɛ a bɛ an balakaw de bolo n'i taara sugu kɔnɔ i b'an balakaw de ye su ani tile pendant les 12 mois de l'année i bɛ Kati muso de sɔrɔ sugu kɔnɔ n'i taara an ka nakɔ kɔnɔ sisan i bɛ Kati muso de sɔrɔ nakɔ kɔnɔ n'i taara Kati wari bɛ sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ Kati an balakaw de sɔrɔ yen donc ça veut dire Kati ye an balakaw de ta ye o de y'a to an tɛ se ka bɔ an ka fanga la cogo si la n'an ma fɛn dɔ dilan Kati musow tɔgɔ la o de ye monument jɔlen filɛ nin ye Kati muso bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an b'a dɔn Kati musow bɛ baara min na Mali in kɔnɔ an b'a dɔn wa an b'a dɔn Kati fɛnɛ ye mun ye Mali kɔnɔ an y'o de fɔ bɛɛ lajɛlen ye an y'a fɔ Kati ye misali de ye Mali kɔnɔ Kati ye misali de ye farafinna kɔnɔ Kati ye misali de ye hali ka diya diɲɛ kɔnɔ n'a y'an diya an bɛ se ka sisan k'a bɛɛ fɔ sisan yanni an ka wuli mais comme an tɛ o hakili kɔnɔna na vraiment Kofak mɔgɔw ka aw fo dantɛ foli min na caman bɛ taa ɲini ka taa n'a ye fan wɛrɛ mais Kati musow de b'a ɲini k'a to Kati yan nɔ an b'o seere ma kosɛbɛ vraiment comme mɔgɔw sigilen mɛnna an tɛna jɛ a kɔrɔfɔ la an bɛ occasion wɛrɛ ɲini n'Ala sɔnna a ma Kofak ni Kafo mɔgɔw bɛ baara min na Kati yan k'u fo kosɛbɛ a la n'Ala sɔnna a wagati bɛna a don fana bɛna ka bɛɛ lajɛlen fo dantɛ foli min na ni filila da ka fili hakili ka fili tɛ je vous remercie. Kofak bɛ Kafo sigili jamakulu la Kofak est membre fondatrice de la Kafo donc ni b'a ɲini n b'a fo k'a barikada mɔgɔw b'a fɔ ko denmisɛnnin tɛgɛ ko ɲuman a bɛ mɔgɔkɔrɔba tɛgɛ nɔɔni alhamdulilayi anw de bɛ Ala fo k'a barikada k'an waso n'a ye an kɔ n'a ɲɛ bɛɛ a b'a dilan an kɔ don an ɲɛ don a b'a dilan donc n'i ye ba ɲini fo sisan n bɛ an ka conseil de cercle président fo Cukura y'a fɔ anw bɛ ka salle kɔnɔ an tɛ dɔrɔmɛ sara tuma dɔ an t'a fɔ a ye yɛrɛ an bɛna an ka réunion kɛ an t'a fɔ zala a bɛna bala an sigilen de la yan don kelen a ma i filɛ an b'a fo k'a barikada an bɛ an ka maire fo an b'an ka préfecture mɔgɔw fo k'u barikada n'o bɔra yen an b'an ka dugawuden fo Ala ye mɔgɔ min ci an ma ka mɔgɔ min ci Mali ma son excellence Assimi Goïta an b'a fo k'a barikada anw Katikaw de b'an waso n'a ye a n'a ka 5 colonel an b'u fo k'u barikada n'i y'a ye anw bɛ sunɔgɔ bi n'o tɛ ni attaque kɛra ni mɔgɔ 100 o 100 i b'a sɔrɔ mɔgɔ 80 o mɔgɔ 90 ye Katika de famille min bɛ an do ye bɛɛ b'o kalama donc anw bɛ lafiya min kɔnɔ bi an bɛ barika da ye Ala kana to janfa la jamana Ala k'a basigi ya Rabbi yama Ala k'an ka denmisɛnninw bɛ terrain kan Ala k'u ɲuman se an ma hɛrɛ la Ala k'u fanga se an bɛ sɔrɔdasi bɛɛ lajɛlen fo k'u barikada donc an bɛ muso fana association fɛn o fɛn bi yan k'a daminɛ k'an présidente la ka taa se association fɛn o fɛn bi yan présidente fɛn o fɛn bi yan an b'a bɛɛ fo k'aw bɛɛ barikada ba in de bɛ message bila su in na k'a fɔ présidente a ye nin kɛ dugu bɛ jɛ a bɛ komi n'o kɛlen kɔrɔ don bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen
bɛɛ bɛ dafa ye donc vraiment an b'aw fo k'aw barikada a bɛ fɔ ko fɛn de bi di na mais hali fɛn di tɛ min na n'aw welela su a bɛ bɔ n'aw welela a bɛ bɔ tile a bɛ bɔ n bɛ min da o kan il faut que musow an k'an bolo di ɲɔgɔn ma. nisɔndiyalen don bi donation in kɛnɛ kan u y'a denbaya di yan a diyara n ye kosɛbɛ k'a yira k'a fɔ an bɛ ka nin kɛ an balakaw de ye musow mɔgɔ n'i ye fɛn o fɛn kɛ musow ye i y'a k'i yɛrɛ ye i y'a kɛ jamana ye parce que ni musow tɛ jamana tɛ yen an baw de don an bɛ fɛn o fɛn kɛ yɛrɛ ye ci de don donc ni u wulila su an b'u kɔ u wulila tile an b'u kɔ k'a yir'u la k'a fɔ an bɛ yen de an bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ an b'o kɛ ka aw yɛrɛ journalistw fo dan tɛ foli min na fɛn min b'aw natɔ sɔrɔ o ka d'aw segintɔ sɔrɔ an ti bɔ kuma in na fiyewu ni an b'an ka jamana ɲɛmaaw fo les 5 colonels la transition a yira k'a fɔ an b'u kɔ su an b'u kɔ tile n'i y'a ye an bɛ an balakaw dugukɔrɔma tintin bi a sababu ye an ka jamana ɲɛmaaw de ye parce que olu de y'a yira an na k'a fɔ olu bɛ jamanadenw bɛɛ lajɛlen de ye donc olu ka o numaya o baarakɛbolo o kosɔn o de bɛ ka courage fana don anw na ka se ka an balakaw accompagner donc an b'an ka jamana ɲɛmaa fo son excellence colonel Assimi Goïta a yira k'a fɔ vraiment u bɛ baara min na u ka taa n'a ye an b'u kɔ. lajɛrɛ in kun ye nin kalo ye min ye makari kalo ye ni hinɛ ɲɔgɔnna kalo don donc bi lajɛrɛ kun ye ka se ka ŋaniya yira kɛ an balima minnu man kɛnɛ olu ye u ka dɔn que nous sommes de cœur avec eux. an ka ŋaniya jira in bɛ tali kɛ balo di la banabagatɔ mɔgɔ damadama ma ani dɛsɛbagatɔ an bɛɛ dɛsɛbagatɔ sa dɔ bɛ dɔ ɲɛ ani safinɛ minɛn di minnu ye safinɛ formation kɛ pour u ka se ka baara kɛ ka dɔ sɔrɔ u yɛrɛ ani ka lakodɔnni sɛbɛn di minnu ye bɔgɔlan kɛ ka jira k'a fɔ k'u ye bɔgɔlan formation in kɛ.